Assalamu alaikum. Aw dengena balmakɛ de don malkurashen toujours. Aw bɛɛ lajɛlen fɔlen don. Donc an bɔlen don bi tuguni an ka formation kura la min bɛ tali kɛ Windows 10 kan. Donc nin y'a sigi sen wolonfilanan. Donc an bɛna kuma bureau virtuel kan. Donc an kun ye bureau fɔ, an ko bureau ye min ye, o ye fɛn mun affichelen don i ka écran na n'i ye Windows minɛ i bɛna écran fɔlɔ minɛ o de y'i ka bureau ni ka barre de tâche in bɔ a la, barre de tâche in sen tɛ bureau la quoi. Donc sisan an bɛna ye an bɛ se ka bureau virtuel créer, o kɔrɔ ye min ye an bɛ se ka an ka bureau partager fila saba walima naani en fonction de an bɛ ka baara min kɛ. Par exemple a bɛ se ka kɛ i bɛ baara kɛ projet dɔ kan, bon en même temps i bɛ ka fɛnw dɔ ɲini internet kan. Par exemple an bɛna exemple concret dɔ ta, imaginons n bɛ ka vidéo montage dɔ kɛ, donc n bɛna n ka vidéo montage logiciel lancer. Mais en même temps kɛrɛfɛla la n bɛ le temps que montage ka ban, bon ne bɛ ka n bɛ fɛ ka navigation dɔ kɛ internet kan ka taa image dɔ ɲini ou bien ka taa projet wɛrɛ dɔ baara kɛ. Donc o kɔnɔna na n tɛ fɛ ka n ka baaraw ɲagami ɲɔgɔn na quoi. Donc n bɛ se ka min kɛ, n bɛ bureau virtuel wɛrɛ créer. Donc n'a y'a jateminɛ sisan nin ka logiciel de montage lancelen a lancelen don a bɛ nin bureau kan. Donc ni i bɛ fɛ ka bureau virtuel jateminɛ ou bien ka bureau virtuel kura créer, i bɛna barre de tâche la bouton bouton min bɛ yan u bɛ min wele ko timeline. Donc nin ye icône timeline de. Donc a bɛ Cortana kɛrɛfɛ, donc ni bouton min filɛ nin ye yan o de ye timeline. Ni cliquer o kan i bɛna ye donc là bureau virtuel bureau kelen de bɛ n bolo. Donc n ma bureau wɛrɛ créer. Donc i ɲɛ b'a la n ka logiciel de montage vidéo o bɛ yan, en même temps n ka logiciel mun bɛ n ka écran capturer, n bɛ ka écran min capture kɛ sisan, donc o fana bɛ yan. Donc fenêtre fila de dayɛlɛlen don. Donc maintenant ni n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ bureau wɛrɛ la sisan, n bɛ se ka kɛ nouveau bureau. Donc n'i y'o kɛ nouveau bureau i bɛna ye sisan bureau 2 créera yan. Donc o ye bureau kura ye. N'i y'a ye application fosi programme fosi daminɛnen tɛ o bureau kɔnɔna na. Donc ni n taara o bureau kɔnɔ i bɛna ye hali ni ye barre de tâche lajɛ, donc logiciel fosi de lancelen tɛ, donc baara fosi tɛ ka kɛ yan. Maintenant ni n seginna ka taa n ka timeline kɔnɔ ka segin bureau 1 kɔnɔna na, i bɛna ye n ka logiciel lancelen don. Donc a b'an permettre ni n bɛ fɛ ka par exemple yan n bɛ montage vidéo la, mais n bɛ fɛ ka par exemple je sais pas n bɛ fɛ ka taa pendant que vidéo bɛ ka montage bɛ ka kɛ, donc n bɛ fɛ ka taa document dɔ dayɛlɛ, n bɛ fɛ ka an bɛna taa word kɔnɔ sisan, n bɛ fɛ ka baara kɛ projet wɛrɛ kan mais o ye sɛbɛnni de quoi, ou bien n bɛ fɛ ka n ka vidéo de transcription kɛ sɛbɛnni na, donc n bɛ se ka n ka fɛnw sɛbɛn yan, vidéo retranscription, donc n kan ka mun fɔ n ka vidéo kɔnɔna na tout ça etc. Donc n bɛ se ka baara kɛ yan k'a sɔrɔ n tɛ application caman dayɛlɛ n ka bureau kɔnɔna na. N tɛ fɛ ka ni baara min bɛ ka kɛ yan, n tɛ fɛ ka o ni n ka baara dɔ in n bɛ ka écriture min kɛ word kɔnɔ, n tɛ fɛ k'olu ɲagami ɲɔgɔn na, u bɛ ka dayɛlɛ ɲɔgɔn kan, donc wa ko ka ca. Donc n bɛ se ka bureau virtuel créer. Donc n'i ye bureau virtuel kɛ i bɛna timeline kɔnɔna na, donc i bɛ cliquer nouveau bureau kan, donc a bɛ bureau créer. Par exemple ni bureau n bɛ se ka bureau sabanan kɛ, n bɛ se ka bureau naaninan kɛ, ainsi de suite n bɛ se ka taa, mais généralement i bɛ fila saba ɲɔgɔn kɛ. Par exemple ni nana n ka bureau sabanan na sisan, n bɛ se ka internet dayɛlɛ, enfin n bɛ Firefox dayɛlɛ, en même temps n bɛ explorateur de fichier dayɛlɛ. Donc ni n seginna ka na timeline na sisan, i bɛna ye donc n ka bureau fɔlɔ n ka montage vidéo b'a la, n ka montage vidéo b'a la, donc ani n ka logiciel OBS o lancelen don. N ka bureau filanan word lancelen b'a kan, n ka bureau sabanan explorateur de fichier dayɛlɛlen don wa Firefox dayɛlɛlen don. Donc i bɛ se k'i déplacer bureau virtuel kɔnɔna na ten cogoya la quoi. Donc en même temps raccourci clavier fɛnɛ dɔ bɛ yen, n bɛna clavier virtuel in bɔ pour que aw ka se k'a ye, clavier visuel pour que aw ka se k'a ye n bɛ ka min kɛ quoi. Donc sisan ni i bɛ fɛ k'i yala yala bureau ninnu ɲɔgɔn cɛ, i bɛ se ka enfin ka bureau virtuel
ninnu bɔ k'i yala yala o kɔnɔna la i bɛ se ka Windows digi i digilen bɛ to a kan i bɛ sɔrɔ ka touche tab digi an ko touche tab dɔw ta ye a sɛbɛnlen bɛ n'a ye ko tab dɔw ta fana flèche fila de b'a a kɔnɔna na donc i b'o de toutes les façons ale de bɛ touche majuscule sanfɛla la a bɛ a kɛrɛfɛ donc n'i y'o digi sisan i bɛna bureau virtuel kɔnɔna na donc i bɛ se k'i ka bureau virtuel choisi donc Windows bouton Windows ani tab o b'i permettre ka taa timeline kɔnɔna na donc ka t'i ka bureau virtuel ninnu lajɛ bon sisan an ka kɛ i bɛ fɛ ka i yala bureau virtuel ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ timeline yɛrɛ fɛ i bɛ fɛ ka bureau virtuel changer joona joona i bɛ se ka contrôle ta ani Windows touche donc i bɛ contrôle Windows ani ni flèche ninnu n'a sɔrɔ i ka bureau i bɛ fɛ ka taa bureau min na a bɛ kini bolo yan fan fɛ donc i bɛ flèche droite ta n'a bɛ ɲuman bolo yan fan fɛ i bɛ flèche gauche ta donc comme an bɛ bureau min na sisan o ye bureau laban donc a b'a kini bolo yan fan fɛ donc an bɛna taa ɲuman bolo yan fan fɛ donc i m'a ye n ye bureau virtuel changer a nana an ka wariw bɛ bureau min na donc sisan ni ko n bɛ continuer toujours ka taa bureau fɔlɔ la donc n bɛ se k'o fana kɛ donc sisan n sera ɲuman bolo yan fan fɛ n sera o dan na donc n bɛ se k'a ta tuguni donc n bɛ taa a daminɛ na enfin n bɛ taa n ka bureau wɛrɛ la mun bɛ kini bolo yan fan fɛ donc n bɛ se ka continuer ka taa ou bien n bɛ se ka segin ka na tuguni de toutes les manières a bɛɛ ye kelen donc Windows tab a b'i permettre ka na timeline kɔnɔna na donc i bɛ se k'i ka bureau bɛɛ ye donc n'o bɔra yen contrôle Windows ani flèche a b'i permettre k'i yala yala i ka bureau virtuel ni ɲɔgɔn cɛ donc o de tun ye bi vidéo pour que ka navigation yira aw la ani bureau virtuel ani o raccourci clavier mun bɛ pour que ka se ka taa i ka bureau virtuel ninnu kɔnɔna na joona joona donc ka se k'o yira aw la vidéo kunkurunin kɔnɔ donc k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la donc aw ka mɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu aleykum